an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 na desanburu kalo dɔ bi y'o tile 28 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasiri cɛmancɛ ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 23 ye jate la san kalo 5 don hejira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo sigafɔba min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sigafɔ minnu daminɛ an ka jamana kɔnɔ na o baara kunjɛli baaraw daminɛna kunungo Bamako lajɛrɛkɛyɔrɔba la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi Jabali marabolo kɔnɔ na wulikajɔ min kɛra kunna sini kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw tara ka ɲɛ sanga lakana tigilamaw ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la farabukaw fɛ bi min ye dala dumuni kɔni o kɔni bɛ gɛlɛyaba ye bi dabɛ maaw ye sunɔgɔtu ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Dr Umar Mariko sigikɛlen tun bɛ k'ale makɔnɔ bi k'a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye fiɲɛbɔda ka se k'o d'a ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fɔla lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya ye an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ jariwala tigilamaw ye u kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsi jamana in ma fani fan o wulikajɔ minnu bɛ sen na min ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen na jamana lakanabaw ye wulikajɔba kɛ kurumarikɛw fɛ yen o wulikajɔ kɔni kɛra laroliba ye ni ka se ka gɛlɛya ta yɔrɔ caman na ka ɲɛsi jariwala tigilamaw ma o min tora sen na kunu sufɛ ni k'a dugujɛ kunu na u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Jabali fala kɔfɛ an ka lakanabaw dagayɔrɔ min bɛ yen ka se ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin ye ma gɛlɛya min n'i y'a sɔrɔ o kɛra so ye ni k'an ka mobili dɔw ka taa ni o ye o kɔfɛ ka tila ka maa dɔw kasara u ni na tuma min na ni waleya in kɛra kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko kunungo yɛrɛ mun bɛ bɛlɛyɛlɛ kɔnɔ na lakanabaw tilala ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ tuguni k'u kunda yɔrɔ in na lamini ka se ka mununu zaliw ta maa minnu ye waleya ninnu kɛ ka se ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ u bɛ se ka dankari u la cogo min na k'o baaraw bɛ sen na sigidala maa caman ka fɔ la ko wulikajɔ minnu bɛ ka kunda yɔrɔ ninnu kan nin waati na ni ninnu tora sen na ko jamana mɔgɔw bɛ basigi min na jamana den bɛlɛyɛlɛ bɛ ka kule n'o ye k'a dɔ bɛ dɔ la ko an kun bɛ da o kan an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Umar Mariko politipolitɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele ko Sadi n'i y'a sɔrɔ o ɲɛmaa ye Dr Umar Mariko ale kɔni minɛnen bɛ ka kɛ kasoladen ye sigikɛlen tun bɛ k'a fɔ bi ko min ye fiɲɛbɔda ye n'o ye liberté provisoire ye sigikɛlen tun bɛ k'o makɔnɔ bi a yirala k'a fɔ kunungo k'i k'a dɔn ko jaabiw kɔni y'a yira k'a fɔ o hakilila min talen bɛ a laɲini tɛna bila sababa minɛ kɔnɔ na ale Buba Fɔnɛ ka fara min ye ka dɔn k'a fɔ Kamara ye olu maa saba u kadɔbaw sigilen tun bɛ k'a fɔ ko bi n'Ala sɔnna ma ko fiɲɛbɔda bɛna k'u ye ka saga ni kunnafoni ye kunungo yɛrɛ ka taa se wuladafɛla ma ko kunnafoni wɛrɛw tilala ka yira k'a fɔ min ye liberté provisoire kɔni tiɲɛnɛla ka kan u ma bila sababa minɛ kɔnɔ na kabini o kɛra Umaru a fɛma caman bɛ yen olu ye welekanw bila k'a fɔ nin min kɛlen filɛ ko a ti bala olu la k'o sɔrɔ kɛ ko kabini kumajɛ ka dɔn k'a fɔ olu sigilen tun bɛ k'a fɔ ko nin hakilila min filɛ ko a bi sɔn ka kɛ u bɛ fɛn min fɔ jamana fanga le bi u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Umar Mariko ka se a nɔw ma u minɛ nin bɛ minɛ ko min na k'a bila sariya minɛ kɔnɔ k'olu bɛ fɛn min fɔ ko ne ye jateminɛ ko nin waleya minnu bɛ kɛ ka taa ka ɲɛsin Dr Umar Mariko ma ko n'i y'a jateminɛ olu yɛrɛ fɛ ka dɔn k'a fɔ k'a dɔw ye dimini bɔnna de n'o tɛ ko sariya kɔni tiɲɛ la ka maa si tɛ sariya sanfɛ nka ko Choguel Kokala Mayiga min ye jamana minisiri ɲɛmaa ye bi ko ye kuma min fɔ ani Umar Mariko ye kuma min fɔ ko jamana sariya kan ka nin bɛɛ lajɛlen ta ni k'a lajɛ ji ɲamajɔlen na kuma kolomara tɛ dɔrɔn Umar ma bilali min kɛ bi ko a kɔni ma bɛn u ma nka n'Ala sɔnna u bɛna fara ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ a ko bɛɛ lajɛlen bɛna kunjɛ fɛn min na jamana ka ɲɛ ta yarabi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Banyangarakaw fɛ yen yɔrɔ min bɛ wele ko Dungubo gɛlɛya kɔni tara ka ɲɛsin bitigitigi dɔ ma k'a ka yɔrɔw jeni o kɔfɛ fo ni dɔ tora la yaasa ka pɛrɛtikɛ d'a ma sira dɔ b'a ɲɛfɔ an ye ka bɔ yen an ka lamɛn a barika bonyana a butigi jeni a moto fana jeni a masiw jeni a telew jeni ka frigo den fila biriki fɛn bɛɛ o y'a bɛɛ ta ka taa mɔgɔ min nana juguman camanba maliyɛnw minnu bɛ Mali la minnu bɛ Mali kɔ kan aw ka lajɛ Bayangara filɛ dukombo filɛ jadisuw nana u ye tiɲɛni kɛ u ye mɔgɔ kelen de fa mɔgɔ kelen fagara hali a juma o bɛ yen ayiwa
sɔrɔ bayanga ni yancɛ Assimi ye mɔgɔ minnu ci ministre saba minnu nana n'a y'a sɔrɔ bi baara la n ka laɲini ko bali o taara ni bagan fana ko foyi fɔ ni filakan tɛ o taara ni bagan ye butigi jeni mɔgɔ filɛ mɔgɔ bɛɛ bɔlen bɛɛ hakili wulilen don cɛ yɛrɛ na ni fama ma an dɛmɛ hali sisan hali gana an ma sɔn mɔgɔ nana u gɛn ka taa n'a ye o kɔfɛ sɔrɔsi na ka na filɛli kɛ an bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka dɔgɔnɔdugu dɛmɛ dɔ ka dugu bɛ dɛmɛ dɔ ka an bɛɛ dɛmɛ n'o tɛ vraiment a ma ɲi dɛ hali insécurité bɛ yen hali bi insécurité bɛ yen donc an bɛ ministre wele an bɛ président wele u ka na hali bi an ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gana kɔni y'u se kɛ tɔrɔba mɔgɔ y'u se kɛ donc gendarme fana u nana mais u nana retard la u nana sɔrɔ mɔgɔ sara u nana butigi tiɲɛna u nana sɔrɔ bagan fana taara donc an bɛ min ɲini état fɛ hali u kana baara kɛ. An baladan k'a fɔ ni tun ye seera dɔ kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye jamana in basigi lafiya ye yarabi Ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kuma min na jamana kɔnɔ na an bɛ wulikɛjɔw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka Mali kura ani ka sigi sen kan k'o kuma fɔ waati kelen kɔnɔ dugu dɔw bɛ bi e ka dɔn da b'olu ye sunɔgɔtu ye k'a sɔrɔ ka da la dumuni yɛrɛ dama o kɛlen bɛ k'olu dɛsɛ n'i ye farabugu jateminɛ san kelen ka ban u datugulen bɛ ka da la dumuni yɛrɛ kɔni sɔmiyɛ ko kuma tɛ yen ci foyi ma kɛ ye wa farabugu n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya farabugu dugu kɔnɔna na i tɛ se k'i sen da yɔrɔ si wa sɔrɔdasiw bɛ farabugu dugu kɔnɔna na a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi kɔngɔ kɛlen bɛ ka maaw sosuwa u bɛ kulosu ni tile n'u kulela ni dumuni dɔ taara cɛ suma fitinin bɛ ta ka taa d'u ma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maa min dalen bɛ sɛnɛ na ka taa suma d'u ma maa kelen e ka dɔn kilo kelen walima e ka dɔn maa kelen kilo fila o y'a cayalen dɔgɔ furancɛ kelen kɔnɔ o bɛ tila ka ban a kɔni kɛlen bɛ e ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔba ye bi tiɲɛ la ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin farabugukaw ma u bɛ kule ci fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka kule ninnu kɔni tiɲɛ la ka kɛ hali n'a bɛ ka mɛn wulikɛjɔ bɛ ka ta ka ɲɛsin ma ka dɔgɔ kule jukɔrɔ min ye ka dɔn ka farabugu donsoba ye Ablaye Kulubali dɔ ma ale b'a ɲɛfɔ n ye gɛlɛya in an ka lamɛn. Farabugu an fɛ yan bi datugulen don gɛlɛya dan y'an ta yɛrɛ yɛrɛ de. Balo kun bɛ dɔgɔfiri, balo bɛ Jabali, balo bɛ Segu, balo bɛ Sevare. A si kun bɛ se ka yan sɔrɔ. Mais heureusement an ka laɲiniw kɔni n'an ka kulew cayara jigiw u ye laɲiniw kɛ gouvernement mɔgɔw la k'u dɔ ka kuma MISMA mɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna. U ye balo dɔ ta Sevare u nana ni tɔni damadɔ ye kana d'an ma. N'o tɛ baloko kɔni a gɛlɛyalen b'an fɛ yan yɛrɛ de wa damɛ bila fɔlɔ. Farabugu kɔni kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna anw datugulen don finitigilaka minnu b'an fɛ yan olu kɔni u bɛ ka dugu de sécurité mais k'a fɔ k'u bɛ bɔ n'an ye ka taa an ka forosɛnɛw na ou bien ko u bɛ bɔ ka taa yɔrɔ la u tɛ bɔ ka taa n'an ye yɔrɔ si u bɛ ka dugu kɔni kɔlɔsi ne yɛrɛ ni n ka donsow anw bɛ ka dugu fɛnɛ kɔlɔsi u fɛ anw bɛ brigade kɛ su an bɛ brigade kɛ tile mais an tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si an ka balo bɛɛ de bɛ na an ka Mali gouvernement ni MISMAw de bɛ na balo bɛɛ jɛlen d'an ma balo in dɛmɛjɛkuluw de y'a di gouvernement fɛnɛ y'a laɲini kɛ MISMA mɔgɔw fɛ u ka nana ye kɛnɛya kɔni a kun gɛlɛyara an bolo yan farikuma kun cayara parce que an ka banabaatɔ min taara ka taa Segu dɔgɔtɔrɔso la fɛn fɛn ye mɔgɔ 24 ye a bɛ se o ma mɔgɔ 2 de fatura olu la a tɔw kɔni alhamdulillah olu fisayara dugu kɔnɔna na bi furako de b'an na dugu kɔnɔ yan sinon an ka kɛnɛyaso tigilamɔgɔ min bɛ yan ale kɔni a b'a seko la ani an ka finitigilakaw ka docteur olu kɔni bɛ mɔgɔw furakɛ a furako bɛ hali bi an kɔni ye kibaruyaw mɛn ko an ka finitigilakaw bɛ ka baara kɛ yɔrɔ janw fɛ ko n'Ala sɔnna k'u bɛna se an yɛrɛw fɛ yan nka u ma se an yɛrɛw kɔni fɛ yan fɔlɔ kɔni an b'a fɔ jadisiw don mɛn jadisi minnu don jadisi dunanw tɛ dɛ jadisi dugulenw don an sigiɲɔgɔn don an b'u dɔn b'an dɔn sabu an ka denmisɛn dɔw b'a la kɔsa in na u y'olu porokoto u ye mɔgɔ 2 faga ka kelen kantigɛ ka n'a bila an ka dugu so kɔfɛ ka min don an na kelen kɔni k'u b'ale minɛ a y'u kaɲa u y'a gosi o y'a sɔrɔ u ye denmisɛnnin mɔgɔ 5 minɛ ka juru siri olu bolo la o min y'u kaɲa o bolilen n'u y'ale gosi an ka donso minnu bɛ gardi la olu yɛrɛ ye tiiri kɛ ka taa côté fɛ min kɛ o ko k'u denmisɛnnin ninnu bila ko non dɛ ko donsow bɛ n'u bɛɛ faga yan denmisɛnnin ninnu nalen u ye an dɔnbaa fili y'u la u ni marifaw se kɛ u taa mɛ jadisiw nɔfɛ ka na dɛ parce que u n'an cɛ a ti 1 kilomètre bɔ fala kɔfɛ mais an yɛrɛ b'a dɔn cɛ ye cɛ o cɛ n'i bɔra u b'i fa n'u ye mugu cira ni nɛgɛ min minɛ u b'i minɛ tɛgɛrɛ u b'i kantigɛ ko ni sɔrɔsiw kɛ ladilikan n'u ka bonya kɔsɔn an fɛnɛ tɛ se ka bɔ gɛlɛya min filɛ an dara u ko maa maa bɛ fanga fɛ olu t'i fɛ wa an ko an bɛ fanga de f'an kɔni tɛ faso janfa fo diɲɛ kɛ wuli ale bi sa ɲɔgɔn b'a ɲini Mali dama tɛ ko diɲɛ bɛɛ ni mankan ye sababu min bɛ se ka Mali bɔ nin na ka anw furawkaw bɔ nin mankan in kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye farabugu donsoba ni tun y'ale kɛ Abdulaye Kulibali a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la sago o sago i yɛrɛ sago de ɲɔgɔn tɛ Ala k'an ka sago ye farabugu ka se k'a labila
wulikajɔ min bɛ senna bi ka taa balo di o tɛ fɛn ye i ka dɔn ka fɔ dugu ye dɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɛ tigɛ wa balow ɲininen don ka tila k'u bila kɛrɛda fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an yɛrɛ balow ɲini an yɛrɛ kolo la ka ɲɛsin an ka maaw ma balo ninnu filɛ e ka dɔn kilo 18 e ka dɔn o y'a jɛɲɛnen ye walima kilo 20 ka don n'a ye Farabugu o de kɛlen bɛ gɛlɛya ye an bɛ fɛn min fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka duguma sira in o ka se ka bɔ sango basigi lafiya u bɛ mara ninnu sɔrɔ cogo min na n'an bɔra ye an balana k'a fɔ wulikajɔ kɛra ka se ka tɛgɛ da so dɔw kan mɛnna an ka koni na ni tora an ka koni ani bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ 5e arrondissement o polisiso k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye ka dɔn ka f'u ka commissaire yɛrɛ n'o Usman n'a ka cɛdenw ye u ye tɛgɛ da mobiliso dɔw kan yaasa ka piratigɛ d'a ma commissaire yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ Usman ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka Usman Jalo lamɛn. Du dɔ don u bɛ ŋanamu kɛ u jama ka ca a pepere u bɛ taa mɔgɔ 5 fo 6 ɲɔgɔn na u bɛ t'i fɛ yen nɔ ka taa f'i ɲɛna dɔrɔn k'u nana mobili loué de la ne y'i ka mobili loué u ma u bɛ location tile 1 wari u b'o sara mais o tile 1 wari b'a to u bɛ ka mobili kɛ i n'a fɔ u y'u ta u bɛ taa feere mɔgɔ wɛrɛ ma mobili wari la bon a wari ninnu u bɛ taa kɛ manamana ko de ye parce que u bɛ taa généralement ACI de kɔnɔ ko appartement meublé u bɛ taa n'a ko ye o yɔrɔ de la. Et dans cette position là, denin dɔ yɛrɛ fana bɛ yen nɔ parce que tolu ka cari la u y'o fana wele k'o fana kana ka moto singa u ma k'u bɛ taa course de kɛ n'o ye o fana ka moto tora ko la u y'o fana feere mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la surtout an bɛ na san yɛlɛma fɛtiw daminɛ sisan bɛɛ bɛ fɛ ka taa fɛti kɛ bɛɛ bɛ fɛ ka bolifɛnnin dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye ne ninnu mɔgɔ modèle cayara circulation na nin wagati la a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye mɔgɔw ma parce que a bɛ se ka na ni accident ye a bɛ se ka na ni ko wɛrɛw ye donc an b'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔw la kosɛbɛ bangebagaw k'u hakili to u den na minnu fana bɛ ni parking tigiw don u b'u ka mobili loué mɔgɔ minnu ma u ka mɔgɔw lajɛ kosɛbɛ u ka ɲini k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw don mɔgɔ ni mɔgɔ minnu kan ka jɛ n'u kan ka jɛ o kɔrɔ est ce que sariya yamaruya ko an ni ninnu ka contrat kɛ pour que an ka se ka mobili loué o ma mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ n'o kɛra lakana bɛ sabati fɛtiw bɛ kɛ ka ɲɛ. an balana k'a fɔ ni tun ye commissaire Usman Jalo ye a fɔra cogo min na yarabi ala k'an dugu kalo dibi la n'an bɔra ye sikafɔba min n'i y'a sɔrɔ bolodara an ka jamana kɔnɔ na o baara kunjɛliw sigira sen kan maa 1000 bɔɲɔgɔnw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ CCB la o baaraw daminɛna an ka jamana kɔnɔ na kunun ko min ka dɔn k'a fɔ jamanatigi yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se maaba caman b'an ka jamana kɔnɔ na e ka dɔn da sira kɔrɔ fo ma kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen an balada k'a fɔ min ye a ko kundigi ye Zeni Mulayi ale ye kumaw ta kɛnɛ kan wulikajɔ minnu bɛ sen na a y'olu fɔ ka foliw camanba ta ka ɲɛsin e ka dɔn diinɛ ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Nyɔrɔ Servika a y'o fo Seydou Ousmane Mara Haidara ka foli ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma ka taa se an balima kerecɛnnakaw olu ka ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ o ye Cardinal Jean Zerbo olu bɛɛ lajɛlen a ye foliba ta k'a yira k'a fɔ jamana in kɔnɔ na bi k'ale bɛ fɛn min fɔ bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ da takuda kelen bɛɛ ni kelenya ko n'an sigira k'a fɔ i ka dɔn jamana in k'a bɛ bila siratigɛ jɛlen kelen kan Mali ye sɛgɛn minnu kɛ ko i ka dɔn bɛɛ ɲɛ b'o la wa ko jamanatigi bilama k'a bɛ ka hami ni fɛn min ye Mali ko de ko ni Ala sɔnna Mali kɔni ko maa bɛ se ka fɔ bɛn mana kɛ fɛn min kan k'o bɛna ka don nata waleya fɛn an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Ala k'a kɛ ten o kɛnɛ in kan maa dɔw b'u ka sira de sigi ka fɔ in na an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mukutari Kɔnɛ recteur président de ye ne ye nisɔndiya ni welewelekan min bɛ n bolo ka se maliyɛnw ma bi ye donba ye bi ye an taasi don ye kabini an mɔkɛw kurukan fukan kabini kun bɛ sali tɔ an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn anw tɛ maa si se ka jamana in dilan n'anw yɛrɛ tɛ donc f'an ka sigi ka hakiliw jagabɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o welekan de bɛ n bolo ka se Mali nasiya bɛɛ lajɛlen ma siya bɛɛ lajɛlen ma o de bɛ n da ni Ala sɔnna an taabolo de y'o ye sigibafɔ in k'an bɔ gɛlɛya kɔnɔ parce que foyi tɛ yen an ka jamana kɔnɔ n'an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ni sigikafɔ tɛ ni Ala sɔnna an bɛ bɛn kan kelen na. Ne ye maître Cheikh Oumar Konare ne ye membre de la commission d'organisation des assises donc délégué minnu fana nalen don phase nationale la a bɛ se maa 1000 ma maliyɛnw de y'u bila ka na donc u ye nali min kɛ u k'u hakilila jagabɔ papiyew kan u hakilila jagabɔ Mali situation kan u ka recommandation kɛ minnu bɛ se ka Mali bɔ nin problème kɔnɔ o de y'an ka laɲini. Ne madame Sempala Sanketa me commission nationale d'organisation ni assisi bana malien bɛɛ ka kɛ ko muso kelen ye bɛɛ wolo ka bɛɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛɛ kɛ fa kelen ba kelen siya ko t'a la couleur ko t'a la foyi t'a la vraiment malien bɛɛ ka bɛɛ kelen ma hakili y'o de ye ni assisi bana o de bɛ kɛ a bɛɛ da bɛɛ yɛlɛ a ye a bɛɛ da sugu bɛɛ yɛlɛ a ɲɛ parce que ni assisi bana bɛɛ bɛ kɛ kelen ye jamakulu jɛlen de bɛ se ka ko dilan n'an bɛɛ kɛra kelen an bɛ ko bɛɛ dilan Ala k'a ɲɛ ka di a ma. N tɔgɔ ye docteur Bayla Niang n ye professeur ye sigikafɔ in kɔni dabɔlen don min kama ne yɛrɛ fɛ o ye ka maliyɛn don Mali kɔnɔ ye
ka malien da don maliko la ka malien bla mali ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ pour que u ka taa ni ɲɔgɔn ye parce que depuis indépendance fo bi malien yɛrɛ de ma se k'a yɛrɛ ye maliko la donc a tora mɔgɔ damadɔni minnu bolo olu ma se ka kow sabati pour que an ka se ka taa ɲɛ o de y'an bila ni situation na donc ni baaraw kɛra fo ka na se nin ma k'a fɔ ko yɛlɛma fila an bolo kɔrɔ nin ye n'an y'o ta k'o tɔgɔ ye ko refondation de l'état o refondation ti dɔwɛrɛ ye koyi ka mali kura jɔ ni hakilina kuraw ye. Ne tɔgɔ Maman Kunta. An bɛ Ala deli o la, an ka Ala deli o de. Mali ka bɔ lahalaya kɔrɔ min na, an mɛnna o la kojugu depuis indépendance an ma lafiya. Bon, sababu Ala de bɛ nana sababu ye. An ka jate la ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan jama min bɔra bi ani jamana yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu da don Asisi ko la an ka jate la a bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kura in mɔgɔw bɛ min lakofɔ a bɛ se ka waleya cogo min. Bi bɛɛ bɔra bɛɛ b'a fɛ i ka don bɛɛ b'a fɛ i da ka don kuma la an ye commune kɛ ka cercle kɛ ka région kɛ bi an bɛ national de la a bɛna kuncɛ national de la ni tile 4 nin kɔnɔ o la an b'a dɔn k'a fɔ fɛn fɛn bɛ maliyɛnw kɔnɔ u b'a fɔ mais u ye kuma kelen fɔ an ye k'a gɛlɛya fɛn ninnu kɔnɔ u ko olu tɛ kuma tuguni mɔgɔw k'o ta k'o bila tiroir kɔnɔ n'u ye min fɔ u b'a fɛ a ka waleya donc an bɛ min na bi n'an tilala nin na tile 4 nin kɔnɔ waleyali o fana o comité bɛ sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko comité de suivi ani gouvernement olu bɛ jɛ ka min fɔra yan bi k'o waleya. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ ka sɔrɔ yarabi ala la k'a bila o sira kan n'an bɔra ye min ye Wagner ko kuma cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔ dɔw ko a ni nani ka kan dɔw ko a ni nani man kan jamana fanga dun bɔra k'a yira k'a fɔ ko Wagner tiɲɛ wa kuma min b'a la k'a fɔ k'a kuma bɛɛ ye panapanakanw ye k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔna na tuguni dɔw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ k'a ni kɛlɛ ka kan fɔsɛri dɔ b'o hakilila de Wagner ko in nka an ka dɔw lamɛn. N'i ye Mali ni Russie ka kunu coopération lajɛ a kun y'an ka armée yɛlɛ ka se degré min na vraiment an bɛ se ka an jigi da kan ka fɔ ko an ni Russie ka coopération bɛ se ka an dɛmɛ en 92 kabini an ni Russie tɛgɛ bɔra ɲɔgɔn bolo kana bila bi la dugu jɛ o jɛ dɔ de bɔra an ka armée barika la ka taa ani ji bɛ ka sɔrɔ i ka so kɔnɔ yɔrɔ min jalen don i b'i ma teri ka taa yen fan fɛ i tɛ to ji la o kama sa o solution dɔ n'o bɛ passer Wagner fɛ ne bolo baasi t'a la. Wagner ka nali ne yɛrɛ kɔni fɛla tɛ bari sabu ka da kan o bɛna na musaka min don Wagner ka nali la n'u y'a musaka don an ka cɛfini tabaw la o na gwankɛ o na nɔbɔ bari sabu ka da kan an ka armée an dalen don a la an ka armée cɛw de b'a la olu de bɛ kɛlɛ kɛ u k'u b'u nin de faso ma wa olu de y'u kalo k'i siɲɛ faso fana ye o musaka ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don an ka sɔrɔsiw la maramafɛn ko la fini ko la sabara ko la ne ka fɛlɛ de ye o ye min ye Wagner ka nali ko ye bari sabu ka da kan fɛn o fɛn bɛ na a bɛɛ n'a ka intérêt de don. Et puis fɛn dɔ don sɔrɔdasiw bɛ sara k'u ka lakana de kɛ Mali kɔnɔ k'u ka lakana de sabati mɔgɔninfin u n'u bololafɛnw bon olu bɛ sarala o kama olu tilara ka na ni lakana tigilamɔgɔ wɛrɛ ye ko olu ko baara kɛ olu place la moi à la place de ces autorités u tun b'a ɲini fɔ wari min bɛ ka di ninnu ma k'u ka lakana kɛ u tun y'a essayer k'u nati comme i n'a fɔ Union européenne ka EUTM bɛ yan cogo min na u tun ka na ka formation kɛ an ka mɔgɔw kun k'u ka dɔnniyataw ka wɛrɛya ka kɛlɛkɛminɛnw san k'a d'u ma ka tila k'u dege kɛlɛ kɛcogo k'u hakili la min ni ɲɛ bɛ ko in na o cogo de la quoi. Walasa an yɛrɛ kan ka kɛlɛ kɛ parce que ne y'a jate minɛ mɔgɔ joli bɛ jamana joli bɛ Mali kɔnɔ bi minnu bɛ ka Mali dɛmɛ a bɛɛ n'a ta bingali ninnu tɛ ka dabila dɔw de bɛ ka fara an kan ka tɛmɛ ka taa kan vraiment o b'a yira k'a fɔ ko a ka wusa vraiment an ka miiri kosɛbɛ yala est ce que an yɛrɛ tɛ an sen fa ka nin kɛlɛ in kɛ wa. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛra Bangininda ka se ka wulikajɔ kɛ ka damaw kɛ ka yira k'a fɔ ko farajɛla fanga kɔni k'u ka dɛmɛya bɛ ɲɛ suma o kɛra donsow tun b'a kɛnɛ kan min ye ka dɔ ɲɔrɔ sirifikɛ ale kanubaw ka wulikajɔ kɛ ka yira k'a ko farajɛla fanga kɔni k'u ka dɛmɛya ta ka ɲɛ sama kɛnɛ in kan min y'a ko ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ Seko Selama Ouedraogo ale bɛ kuma ta kɛnɛ kan an ka lamɛn. An ka bi lajɛ a bɛ fɛn min kan o ye min y'an ka transition ye ka transition jukɔrɔma don ka da kan an yɛrɛ miiri tun tɛ baara min na u y'o de kɛ donc min ye cɛsiri ye ko k'a fɔ ko président nana président min y'a cɛsiri min yɛrɛ ye Mali ka bɔ bolo la ni Assimi tɛ an m'a ye ni Choguel ka gouvernement tɛ an m'a ye o de y'a to ne fana ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Baginda bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ ɲɛ b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yan donso bɛ yan maa bɛɛ lajɛlen
lajɛlen bi yan k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min ye fasodenw ye an ka tile kelen bila min an ka tradition ye an ka jukɔrɔma don don an bɛ taa an ka surasiw kɔ bi an bɛ taa an ka surasiw kɔ sini ka da kan an ka surasiw olu de ye anw jigi ye ka da kan olu de ye fini don ko min y'an ka faso ye k'u b'a bɔ bolo la jɛkulu tɔgɔ rassemblement des patriotes de Bagineda Bagineda yɛrɛ patriote Bagineda yɛrɛ fasodenw olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan faso bɛɛ lajɛlen k'u ni cɛw ni baraji an baloran k'a fɔ ni tun ye Ouédraogo Kagné ye Julaja Jakite tun b'a kɛnɛ kan ale de kuma d'a ma o kɔfɛ a tilala k'a ka kuma bara di maa dɔw ma dɔw bɛ sira di Agu lamɛn. N bɛ foli lase jama bɛɛ lajɛlen ma n'i y'anw ye nin kɛnɛ kan an karamɔgɔ sababu cɛ an ti a kɛnɛ Buye y'a yira an na an ka fara ɲɔgɔn kan bi minnu nalen filɛ nin a ko an b'u soutien wa an b'u soutien fo a da a ko san 3 min ni fɛn ma fara o kan anw kɔni bolo ni Ala sɔnna fɛn t'o o de kama o hakilina bɛ kalandenw na Buye y'a fɔ an ye dɔw y'a yira k'a fɔ u k'an ka bɔ o y'a sɔrɔ an ka bɔli labɛnnen don Baginda kan kɔnɔ yan parce que anw ye Baginankaw de ye ne ye Bagina kan dugutigi conseil dɔ ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye Fodi ye. Ne bɛ kuma dɔ de na ba tɔgɔ la Baginda mara kɔnɔna na ne bɛna kuma min fɔ n bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ye maliyɛnw ka mɛnni kɛ ka filɛli kɛ depuis 2002 ka na bila bi la fɛn min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a kɛra bɛɛ ɲɛna ɔ mɔgɔ min nana an kunna di n'o ye surasikɛ ye a bɛ fanga Asimi Goyita a bɛ fanga min na Ala ka sɔnkɔrɔta d'a ma ayiwa n b'a ɲini Ala fɛ ka tila ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ cɛman ni musoman u ka sɔn ayiwa Asimi ka sigi an kunna a k'an ka jamana dilan ka jamana bɔ nɔgɔ la n'o tɛ an bɛ bolo min kan ka kɔrɔ bɛɛ y'a dɔn o ni bi ta tɛ kelen ye mais Ala ni Alakira barika la ale nalen fɛnɲuman donna ko bɛɛ la an kɔni bɛ Ala kɔ Mali donsow ko ten an b'a kɔ hali n'u ye san 5 d'a ma a ka d'anw ye pour que jamana ka dilan Ala sago bonya b'a la ko donsow ka fara ɲɔgɔn kan ka fara surasiw kan surasiw fana ka sɔn ni donsow ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Baginedakaw kan u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko CCPM fɔcogo la n'olu ye fara ɲɔgɔn kan kulu ye minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ u ni Orange u bɛ Orange Money ka se k'o baara kɛ o kɔfɛ crédit n'i y'a sɔrɔ o ye carte ye walima nafama olu cibaw don u y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye dɔgɔ fɛnɛ tɛmɛnen na ka baara bila dɔ kɔni boloda k'a sɛbɛn kɛ ko Orange ye dɔ bɔ fɛɛrɛw la k'o tɛ baasi ye dɛ nka fɛɛrɛ min bɛ yen dɛ e k'a dɔn k'o de kan ka kɛ baarakɛlaw ta ye ko n'o tɛ ko ne jamana wɛrɛw lajɛ k'olu taw kɛmɛ fu ye nka ko Faransi ka société min don u b'a la ka maliyɛnw k'olu dɔ da fɛ da min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni Mali cɛ n'o tɛ ka se ka kɛ o kuma minnu fɔra o kɔfɛ u ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Musa Dunbiya ye ka fara Siribe kan u ye olu minɛ olu kɛlen bɛ kasoladen nin waati na min ye kulu ye olu y'a yira k'a fɔ ko de bɛ ka dili kura don olu la wa u ka ɲɛma minnu minɛ na dɔ yɛrɛ tɛ u tun bɛ yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ de k'a fɔ k'u kɔmaw ka se ka basigi lase olu ma nafa sɔrɔ sira kɛ ka ɲɛsin olu ma kulu minnu minɛ na n'olu ma bila waleya in a b'a nɔ na wa u tɛna sɔn bilen u ye fara ɲɔgɔn kɛ o kumatigi Lasana ka fara min ye ka dɔn k'a fɔ Diko ye olu bɛ seeraw di an k'u lamɛn. ko an k'a dɔn k'a fɔ kaso tɔgɔ a ka jugu mais u tɛ lahala jugu foyi la kasoladenw k'olu b'a dɔn k'a fɔ u sigilen kun don nin ko ni mɔgɔ wɛrɛ kun minɛna olu place la ka taa k'o de kuma kun ka jugu ni a bɛɛ ye ko n'olu taara nin na k'olu b'a dɔn u bɛ ka kɛlɛ min kɛ u bɛ ka kɔmɔgɔw ka kɛlɛ de kɛ u bɛ ka kɔmɔgɔw ka sɔrɔ u bɛ k'o kɛlɛ de kɛ fari n'a fɔra k'olu ka san 10 kɛ o kɛlɛ la k'u jɛlen don n'a ye fo k'a kɛ mais ko bɛ justice ka bolo kan an ka to an ka justice kɔ n'a ma ɲa a fɔra ko Mali kura ko Asimi ka Mali kura ni communicatif tribunal ni bɛɛ lajɛlen b'o de dɔn sisan parce que a kelen bɛ i n'a fɔ tribunal wɛrɛ tɛ yen communicatif kɔ donc an dalen don a la an bɛ ka mankutu min mɛn o kan ko kiiri a bɛ tigɛ jɛlenya la anw yɛrɛ ka laɲini tɛ kiiri yɔrɔ yɛrɛ ye an ka président fila u ka to yen ka san 10 kɛ anw minnu bɛ kɔ yan n'u b'an bɛɛ minɛ kelen kelen ka taa far'u kan an bɛ taa far'u kan an b'a ɲini Orange fɛ an ti kuma caman na u ka t'u ka plainte u ka taa retirer sans condition u siranna u yɛrɛ ka société a kana bi dingɛ kɔnɔ parce que u ye premier ye bi bɛɛ lajɛlen b'o kalama mais anw distributeurs fo an k'a dɔn k'a fɔ anw de y'u kɛ premier ye mɔgɔ min ye si don mɔgɔ na o bolo kelen de b'a mɔ transfert mobile wɛrɛ bɛ yen an bɛ se ka ɲɛsin mun ma association y'u bolo de di ɲɔgɔn ma
ka kɔmɔgɔw ka laɲini kɛ ni fɛɛrɛ de service tɛ anw ti baara kɛ k'a fɔ ko an bɛ Orange Money dɔrɔn bila o tɛ dɛ, an tɛna se k'u ka produit foyi feere nin condition na ni fɛɛrɛ de service tɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ni sera mɔgɔ o mɔgɔ ye Orange i b'a datugu n'a datugura désormais n'u b'a sigi mɔgɔ ka yɔrɔ la an k'a yira k'a fɔ n'i b'a sigi a ka yɔrɔ la i bɛ wari sara n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko an ka feere kɔrɔ i ka yɔrɔ don u ka antenne bi mɔgɔ o mɔgɔ ka so kunna san o san contrat de b'u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a wari d'u ma n'i y'an fɛnɛ ka yɔrɔ pɛntiri san o san i b'an ka wari di n'an ma ɲɔgɔn kɔ bila an ka laɲini a bɛ sabati ko an ka président Musa Dumbuya minɛna Musa Dumbuya kelen arnaqueur delila ka arnaquer ya million 1 ni dɔɔni a bolila ka taa Orange la a jɔlen bɛ Orange y'a compte lajɛ k'a fɔ ko vraiment ni wari bɛ karisa bolo o ko droit t'u bolo ka maga wari la fo wari retirera Orange ɲɛ la Musa Dumbuya ɲɛ la o wari perdilen don hali bi a ma a ka wari sɔrɔ ko o y'an ka mɔgɔ datugu o ka logo de kama o ka pisi b'an bolo an ka registre commerce b'u bolo min b'a seereya kɛ a yamaruyalen don hali état fɛ ni taara tribunal la sisan i b'a lajɛ yan procureur de la république ni bɛ Orange Money mɔgɔ ɲini i tɛ dɔ ye o n'a sɔrɔ a y'a Orange Money logo affiché mɔgɔ bɛ don donc o logo kelen de b'a yira an ni Orange an bɛ famille kelen donc u ko u y'a an wele an y'a signature kɛ k'a fɔ ko an sɔnna an tɛ frais de service appliqué galon don o fana a mɛna o enquête kɛ Orange Mali an b'a f'u ye u ka hakili sɔrɔ Ala ka hakili don an bɛ Maltais mɔgɔw fo parce que an taara olu fana fɛ an y'a yir'u la baara bɛ taabolo min na sisan an tɛ se ka baara kɛ ni an ka frais de service tɛ o ko an bɛ sugu de la n'a ni client bɛnna olu ka sira t'a la donc an bɛ Malien fo u la u kɛra Malien ɲuman ye parce que Malien bɛ Malien ɲɔgɔn de donc an b'a fɔ Orange ɲɛna Orange ye France société tension dun bɛ Mali ni France ɲɔgɔn cɛ Orange wulila ka Malien minɛ mun kama parce que u bɛ dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 10 ɲini an bɛ kuma ta ka ɲɛsin distributeur ma k'u fo o y'a baarajɔ min kɛ baarajɔ bɛ continuer an tɛ se ka baara kɛ ni CCPM tɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi kibaruya b'an bolo kumakan b'an bolo Sénégal frais de retrait ye gratuit n'a kɛra gratuit ye Orange bɛ se ka juma de d'i ma n'a sɔnna ka CCPM bila don dɔ an bɛna Orange bila Orange Money an b'a bila siga t'a la. An balana k'a fɔ ni tun ye Lasana ani Gallo Diko ni tun y'olu kan ye u y'a fɔ cogo min na min ka dɔn k'a fɔ bɛɛ ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye yarabi ala k'a ko kɔni k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ ka wele min bila ɲɛma minnu minɛnen bɛ u bɛ fɛn min fɔ olu ka se ka bila an balana k'a fɔ joona joona sango u bɛ se ka t'u ka baaraw kɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an balana k'a fɔ min ye Segu Sido ani Bazando fɔcogo la Segu ye jirikurunjɛ de kabini fɔlɔ tɔgɔ fɔlɔ olu ye wele bila ladalako la san o san ka se ka wulikajɔ ta kɛ dɛmɛ ka maa dɔ waleɲuman dɔn o kɛra ɲinɛ Banjugu Dante min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ ye ka taa ale waleɲuman dɔn Segu o waleɲuman dɔn in sen fɛ Banjugu Dante yɛrɛ b'a ka nisɔndiya yira sen fɛ an ka yɛrɛ lamɛn. Nin ye danaya de nin danaya in a b'a to an bɛ trophée in ta k'a kɛ maliyɛn bɛɛ jansa n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen min b'a sɛbɛn min b'a fɔ min bɛ ja ta min ye médias sociaux ye an ye ŋaniya min ta o ye ka kunnafonidi in refondation de kɛ k'a bila sira ɲuman sanfɛla la an y'o baara min na n'a faamuyara n'an bɛra ka dɛmɛ a la ni Ala n'a kɛra sɔnna ma an bɛna dɔ fara an ka cɛsiri kan walasa an sago ye min ye an ka sɔrɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana foyi t'an bolo ni jamana kelen tɛ ne b'a dɔn ni an bɛnna an dɛsɛ ko tɛ yen ni an bɛnna fɛn o fɛn ka d'an ye an b'a sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛnna a bɛ kɛ sababuya ye nafa fɔlɔfɔlɔ min b'a la minnu b'u ka sigida la n'u tɔɔrɔlen n'u sɛgɛnnen don bɛɛ de bɛ kɛ sababuya ye k'o ban kɛlɛ in tɛ gagné fiyewu tant qu'an ma bɛn fo an k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen yɔrɔ la u kɔnɔ gannen don u tɔɔrɔlen don u ka sigida la u tɛ foyi ɲini ni lafiya tɛ o lafiya tɛ se ka sɔrɔ fo an k'a ɲina an yɛrɛ kɔ an ka jamana ta nisɔndiyalen don sabu an bɛ wele yɔrɔ mɔ yɔrɔ la minnu bɛ yan yɔrɔ la u b'an dɔn an b'u dɔn nin ye Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ta ka bɛɛ lajɛlen fo hakili la Mali presse ye mobilisation min kɛ nin na ma d'a la ko hali visite officielle la ni presse bɛ mobiliser nin cogo la tan aw ni ce aw yɛrɛ ye. An baladan k'a fɔ ni tun ye Banjugu Dante kan ye a fɔra cogo min na yarabiya la ni trophée min dilen filɛ yarabiya la k'a kɛ trophée min bɛ a tanuna ka waleɲuman dɔn baara min na ka se k'a ka sankɔrɔta hali bi ka t'o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an balima chrétiennakaw olu kɛ ka dɔn k'a fɔ Noël kɔni o kɛra Noël min n'i y'a sɔrɔ o kɛra sibiri don maa caman bɛ kɛ nisɔndiya yira sen fɛ o Noël kole min n'i y'a sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na u y'a bila ɲinɛ min ye jamana yɛrɛ a basigi na lafiya
u kɛra i ka dɔ k'a fɔ laseliw ye église kɔnɔ na kosɛbɛ kosɛbɛ Torokɔrɔbukaw fɛ min ye pasteur Joseph Kamara ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Yesu Krista bangeli la kɛnɛ sɛbɛn nali diɲɛ la ka se ka o seli kɛ o sankunbɛn seli kɛ bi lajɛ in a kunba ye o ye nka o senfɛ an hakili tɛ bɔ ala delili kɔ an ka jamana fana ye ka da kan an ka jamana bɛ bolo min kan fasoden ɲuman bɛɛ b'a kalama ko gɛlɛyaw bɛ yen o de kosɔn bi lajɛ in ka ala bato a ye kisili di diɲɛ ma nka ka ala deli an ka jamana fana ye hakilina min nana n'a ye bɛɛ b'a dɔn ko jamana tɛ bolo ɲuman kan ala ka kuma bɛ a fɔ an ye anw minnu ye kerecɛnw ye an bɛ jamana min kɔnɔ an ka hɛrɛ sirilen bɛ o ka hɛrɛ la ka da o de kan an bɛ lajɛ fɛn o fɛn kɛ lajɛba fara lajɛ fitinin kan an ka ko bolodalenw na an bɛ waati dɔ ta ka ala deli an ka jamana ye an ka laɲini ye hɛrɛ ni bɛn ni ɲɔgɔn faamu ani lakana o ka kɔsegin anw ka jamana in kɔnɔ o y'an ka laɲini ye welewelekan min bɛ ne bolo o ye nin ye ala makarila an na ala hinɛna an na an bɛ ko ko ala ye hinɛ ni makaritigi ye clément et miséricordieux ala ye rahman ni rahim ye ka da o de kan an fana ka kɛ hɛrɛ mɔgɔw ye fɛn o fɛn bɛ se ka hɛrɛ ni bɛn basigi an ka sigidaw la an k'an sen don o la o de welewelekan bɛ n bolo k'a di bɛɛ lajɛlen ma ɲinan ta bilalen bɛ hokumu min kɔnɔ fɛn miirili belebeleba don an b'a dɔn ko an ka jamana kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ yen o ye tiɲɛ ye bana fana bɛ yen min ye coronavirus ye o de kosɔn an b'an hakili to a la ka ala deli ala yɛrɛ ka bana in da kɔ ka ala deli fana hɛrɛ ni bɛn ani ɲɔgɔn faamuya o ka segin an ka jamana kɔnɔ. an baladan k'a fɔ ni tun ye Joseph Kamara ye a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya yarabi ala ka jamana in bilo sira kan n'an bɔra ye katikaw fɛ pharmacie dɔ e ka dɔn ko Adamadu Tumani Ture ka waati kɔnɔ na girigara dɔw taara o waati kelen kɔnɔ na ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin pharmacie ma o y'a sɔrɔ juru kɔni tun talen bɛ e ka dɔn a tigilamaw fɛ pharmacie baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya tigilamaw fɛ nka ko juru wulilen bɛ e ka dɔn jurutigiw wulilen bɛ juru nɔfɛ bi o dun y'a sɔrɔ ne ye jateminɛ pharmacie kɔni kɔnɔ la cɛnniw taara ka ɲɛ sama wa e ka dɔn ko juru sara jamana tun kan ka wulikajɔ min kɛ a kɔnɔna na k'o ma kɛ dɛ min ye ka dɔn ka fɔ a tigilamaw ye olu kɔni bɛ wulikajɔ la bi na Mariam b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Mariam Walet Ali ne tun bɛ baara la clinique pharmacie Elmedi la ne tun b'a la kasi kɛra kuma min na donc ne bɛ ko caman kalama la situation nin nana sɔrɔ a la donc a jɔr'o de la sinon a b'a ka réglementation bɛɛ la je pense que banque yɛrɛ b'a kalama mais nin ye problème min ye a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ a bɛ se ka hali banque yɛrɛ sɔrɔ donc c'est un entrepreneur a tɛna se ka wari kɔni sara k'a to nin problème in na halisa problème in ma régler. Donc an b'a ɲini transition mɔgɔw fɛ an b'a ɲini gouvernement mɔgɔw fɛ an b'a ɲini communauté internationale fɛ u k'a lajɛ u ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na parce que Elmedi kelen a tɛ se k'a kɛ a kelen pewu tɛ se k'a kɛ parce que pɛrɛ belebele a tun bɛ k'a sara a ɲɛ fana ma n'a sɔrɔ a tun banna k'a sara fɔlɔ la là d'accord mais a ma ban k'a sara a bɛ to k'a sara mais o bɛɛ la ni situation in nana sɔrɔ a la donc an b'a ɲini autorité bɛɛ lajɛlen ka a kɛra autorité nationale ou internationale ma n'u bɛ se ka fɛn min k'an ye a ko la u k'a k'an ye a ko la vraiment an dusu tiɲɛnen don an ni tiɲɛnen don an t'a dɔn an b'a kɛ cogo o cogo Elmedi t'a dɔn a b'a kɛ cogo o cogo u bɛ fɛ k'a ka fɛn minɛ a la a ye baara min kɛ durant 30 ans an bɛɛ b'a kalama an bɛ famille kɔnɔ an b'a kalama sunɔgɔ t'a ye sufɛ sunɔgɔ t'a ye tile fɛ a bɛ bana a bɛ tagama ni bana ye a bɛ tagama ni fɛn bɛɛ ye hami ye banque juru hami n'a fɔra ko banque kelen fana bɛna fɔ k'a tɛna se k'a ka situation lajɛ an b'a ɲini vraiment état malien fɛ u k'a lajɛ u bɛ se ka min k'a ɲɛ nin ko in na. an baladan k'a fɔ Mariam y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a kɛ fiɲɛbɔda ye e ka dɔn juru bɛ se ka b'u kan na cogo min na n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ san mara la yɔrɔ min n'o ye si ye o tɛ yɔrɔ dogolen kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana in kɔnɔ na kabini lawale la sikaw fɛ fara ɲɔgɔn ba kɛra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na jumadon ka se ka dɔn k'a fɔ wulikajɔba dɔ kɛ min k'a fɔ alamisa tɛmɛnen in na k'u kɛ dugawu kalanba ye kuranɛ kalan jarala denbaya ka taa se mara maa bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲɛsin jamana ma du ma a ka ja jamana in kɔnɔ na gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogo min na an yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka kɛra bonya dan ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye baara yɛrɛ sigi ba senga n'i y'a sɔrɔ o ye jarakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jangina jara ale ye ka dɔn ka Bamakɔ yan ka wulikajɔ kɛ ne ka kunda ye nka a baaraw kunjɛlen kɔfɛ an ye ɲininkali k'a yɛrɛ la an ka jangina jara yɛrɛ lamɛn. ne ye jangina jara ye n bangena siya ka lamɔ siya n sigiyɔrɔ bɛlen bɛ Bamakɔ ma Jalakɔrɔji an farala ɲɔgɔn kan an ye baara in daminɛ a daminɛ ni sisan cɛ a kelen bɛ sankɔrɔta ko ye sabu kuranɛ de bɛ kalan na dɔnnibaw dama de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kalan na vraiment baara in kɛra Abulaye a kɛra sewakuba de an b'a ɲini Alahu Taala fɛ halisa Ala ka barika don an ka jamana na
ala ka barika do sigida la jamana ala ka basigi ka kɛ kunkɔrɔta ye faso den bɛɛ lajɛlen ma ne yɛrɛ kɔni nisɔndiya ni ɲagari yɛrɛ fɛ n t'a dɔn min fɔ yɛrɛ wallahi a nisɔndiya barika bɔ ne ma fɔ ka tɛmɛ n bi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni dugawu min kalan na ala k'a kɛ jamana basigi sababu ye mun de la i b'i to Bamakɔ kuma bɛɛ ka s'i ma gɛn Ablaye vraiment i ka ni ɲininkali diyara n ye ne yɛrɛ kɔni mun na fɛn fɛn min sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ala de ye ma seere n b'a kanu n faso k'a sɔrɔ wallahi parce que isadi se ka kɛ fu ye ka tɛmɛ i faso kan n'i ye diɲɛ sɔrɔ n'i faso m'a dɔn ne t'a dɔn k'a fɔ i ka diɲɛ sɔrɔli ɲagari min b'a la ale yɛrɛ fɛ i mana fɛn fɛn min sɔrɔ i b'a tilayɔrɔ 3 tilayɔrɔ 2 i b'o ɲɛsin i faso ma tilayɔrɔ 1 i yɛrɛ bɛ to n'o ye tunga fɛ vraiment ne tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko n b'a kuma ni an faso ma an b'a lɔn k'a fɔ nin kɛnɛ kan u ye kuma di an yɛrɛ ma jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se kɛnɛ kan ka an jɔn an yɛrɛ la an bɛ baara min na ka tila k'an timinanja an kan ka baara in ta ba la ka tɛmɛ nin ɲɔgɔn wɛrɛ kan ka min ye ka dɔn ka fɔ maaw ye ka tila ka bonya bɛɛ k'an ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa dɔw b'u ka sira di kɛnɛ kan ye an ka daw lamɛn ne tɔgɔ Laji Kɛnkumana ka bɔ Suguba an kun tunnen no jamana in kɔnɔ an tɛ jamanaden nka mɛ bi alhamdulillah arajo ni e Ablaye sababu an bɔra kɛnɛma fɛn min bɛ ka kana mɔgɔ y'a mɛn hali na mɔgɔ ma anw dɛmɛ mɔgɔ y'a si dɔn kun bɛ talo barasi la mɔni na ye kɛlɛ nana anw ka jamana kan o ye n wele k'a fɔ n ye ko kɛlɛ donna ne nana sabi ne faso a tɛ ci ne kɔfɛ o kɛra na kun ye wa ne bi yan ne tɛ taa n'a ma ban bi kunnafoni ka cɛri fɛn min bɛ ka an na tu kɔnɔ cɛ min bɛ ka bɔ kɛnɛma o ye Ablaye de ye i bɛ ka kuma min fɔ anw don wa anw da dabila fiyewu fo n'o y'an don sabi aw ma se maa da olu nana se an ma n'a ma min ko an tɛ balo an bɛ sa ɲɔgɔn an t'i to yen wallahi hali n'a gwɛlɛyara ni anw tɛ bɔ yan. n tɔgɔ ye Yaya Tarawele ka bɔ Sina Marakara dugutigi u bɛ Folomana fɛ Ablaye n bɛ dugawu kɛ n ye kɛ kunnafoniya a ka di adamaden bɛɛ ɲɛ n bɛ dugawu kɛ n ye. ne tɔgɔ ye Fatumata Sebetɔ o b'a fɔ Fa Sebetɔ ka bɔ Cɛsɔgɔ wɛrɛ da ne y'an ka dugutigi furumuso ye anw nana yan Ablaye yɛrɛ kanu an nana o de kama k'an bɔ dibira k'an bila yeelen na ne yɛrɛ min filɛ nin ye an t'a dɔn an bɛna Ablaye ye o de y'an se yan bi n'u b'a ko fɔ ne yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a ye i ka kunnafoniya ala k'a jidi. n tɔgɔ ye Lamini Dande ne ye alimami ye yan n sɛbɛn min bɛ n na bi n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na a diyara n ye anw ye karamɔgɔ ye nka aw bɛ ka diinɛ kala bi ka d'a kan Mali bɛɛ lajɛlen min sigilen bɛ ka kumakan mɛn an bɛ dugawu k'i ye su ni tile i nana an fɛ yan an bɛ i kibaruya mɛn k'i kumakan mɛn an kun t'i dɔn an ye ɲɛna a diyara kojugu an bɛ dugawu kɛ ye su ni tile. ne tɔgɔ ye Alimata Boyita ka bɔ Siya an nana Ablaye fo a ka kumakan ka d'an ye an b'a fɛ an ɲɛ k'a ye an yɛrɛ ko an tɛ taa so fo an k'a ye an b'i yɛrɛ fo dan tɛ foli min na. ne tɔgɔ ye Fuwa Boyita ka bɔ Sikɔnɔ yan Ablaye i ka kunnafoni bɛɛ de bɛ sigi k'a lamɛn Ablaye n ka foli b'i ye. Aminata Touré mi bɔ Si ne nakun ye Ablaye kanu kama ye k'arajo so mɔgɔ bɛ fo. ne tɔgɔ ye Mɛma Boyite ne sigilen no san ka Ablaye fo yarabi ala ka arajo so in taa ɲɛ an b'i lamɛn don o don i kanu kama. ne tɔgɔ ye Kadija Boyite ka bɔ San ka Ablaye yɛrɛ fo a ka kunnafoniya la an bɛɛ lajɛlen b'a lamɛn n mɔmuso a ko k'a ka foli fɔ ko Ablaye ni ce k'a ni baraji. n tɔgɔ ye Masa Kumana ka bɔ Siya an ye dugutigi denw n'an mɔdenw n'a buramuso ye ka Jangene Jara fo o min kɛra sababu ɲuman ye k'an ɲɛ jira ɲɔgɔn na Ablaye an b'i yɛrɛ fo i ni ce ne baraji ala k'i kisi jugu tɔɔrɔ ma. ne tɔgɔ ye Bamedu Jasana ne bɛ baara kɛ arajo yɛrɛ ko Ablaye Dandera yan ni kunnafoni mina se gɛrɛw ne bɛna ko ɛri sera dɛ a to an ka taa Ablaye lamɛn fo musow b'u mɔden bɔ ma yala a ka suna i ka kunnafoni lamɛn fɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa camanba ye fo ka kɛ an yeli walima ka se ka jira an na k'o kɛ koba ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ bɛɛ fo yarabi ala baara min an y'a fɔ an ɲɛna a sanu na wari tɛ dɔ yɛrɛ dɛ maaw k'a dɔn maaw ka wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ i bɛ ka nin baara min kɛ o ka d'an ye o ye baara o y'a kunba de ala ka nin hakilila ye ni ka nin sabati an bɛ dugawu kɛ k'a kɛ nisɔndiyakoba ye ko mun na an bɛ na yɛrɛ ni ala sɔnna ma an kɔ bɛ tila ka segin mara in kɔnɔ na tuguni ka jɛnɛ marabolo Moci marabolo maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na yɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin dugulama caman bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka se ka n'an sɔrɔ si ka ɲɛmaso fo ka foli daminɛ Jangene Jara min kɛra sababu ɲuman ye k'ale fo ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ si arajo ɲɛma n'i y'a sɔrɔ n'o y'a directeur ye Adama Sankumana Dantila ale de ye hakilila in ta k'a jira sigidalama bɛɛ la k'a fɔ Ablaye ka d'aw ye Ablaye natɔla don yan u ka tila ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ɲini u ka dɛmɛ sigi sen kan ka suma di a ma bonya dɔw bɛ yen fo a ka fɔ bɔrɔ 30 kɔ sigidalamaw k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin k'u y'a di Ablaye ma ko ka Ablaye fo a ka cɛsiri la ko dɛrɛ t'olu bolo dɛ olu bɛ suma de sɛnɛ su ni tile e ka dɔn k'olu tulo bɛ Ablaye la a b'a la ka kungo kɔnɔmaw ka se ka olu ka gɛlɛyaw fɔ n'a ma ɲɛ Ablaye nana olu fɛ yen olu bɛɛ bɛ k'u seko kɛ k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ka tila ka nafolo camanba k'o fara ɲɔgɔn kan ka di an ma ka kuma banda ka Gambia o ye dugu dɔ ye ka olu fɔ o dugutigi n'i y'a sɔrɔ ye Mama Tangara ye
ana ka maaw bɛɛ ka dafɛtɔdugu bɛɛ lajɛlen fo anw nana don min na fɔ a kɛra i ka dɔn ka fɔ furugufurugu ye ko mun na an nana k'a sɔrɔ u man ye maa caman maaw tun bɛ bɔ yɔrɔ ni yɔrɔ de jamaba ka n'u ɲɛ d'an kan ka daminɛ dugutigilakaw la tiɲɛ na la ka kan n'u b'i bonya fo k'i jɔn yɛrɛ la ni sɛ ye bo kɛ maa min kɛ so kɔnɔ n'o ma bɛn i ma n'i y'a siyɔrɔ lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na la ka kan k'a ye min kɛ ye a tɛ se k'o kɛ fɛ yen ninnu ye nin min kɛ ka ɲɛsin ma a b'a yira n'a k'a fɔ u bɛ maa bonya de u bonyalen b'u ka yɔrɔ la u ka baara ye maa bonya yɛrɛ de dan si t'a la sanna marabolo ni ala sɔnna ma an na ni yɛrɛ kɛra i ka dɔn k'a fɔ dɔw bolo don i ka dɔn ko bɛɛ ka se ka u taara fangɔ ni ala sɔnna ma a tɛna mɛn tile fila in na an bɛna segin ka taa i ka dɔn k'a fɔ foli kɛ dugu ninnu kɔnɔna na si tuguni ni ala sɔnna ma sini n'a lamini kɔnɔna na an bɛna segin tile fila in na k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn bonya bɔra yɔrɔ o yɔrɔ k'aw fo ka waleɲuman dɔn nin de bɛ baara in timinadiya d'a ma an bɛ deli k'a fɔ a ye caman bɛ yen olu b'i kanu kumakan fɛ dɔw b'i kanu olu hakili tɛ taa nin yɔrɔ kan k'i kanu ka tila k'a fɔ an ka sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo an ka fɛn dɔ de ɲini sigidalamaw ka kabila ka jɛ ka a karisa kunbɛn k'u ka bonya k'a ye arajo ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnnen Adama Sankumana k'a fo k'a barikada k'a tanu ko nin wulikajɔ minnu kɛra ka se ka nin ɲɔgɔnna dɛmɛɲɔgɔnya k'an ye ko yarabi ala k'a to an kɔnɔ ka sina lamini bɛɛ fo dugu fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɔra yɔrɔw la ka kilomɛtiriw boli ka na k'u nana u ɲɛ dabila i kan a diyara an ye kosɛbɛ ala k'an to kanu na nin wulikajɔ min kɛra an b'a ladɔn k'a fɔ a diyara an ye kosɛbɛ yarabi ala si a n'a lamini ko bonya bɛ mande bonya masegin bɛ mande k'aw fo an ye nin baara in daminɛ yɔrɔ caman na mɛnna nka ka nin ɲɔgɔn k'an ye kabini an ye baara yɛrɛ daminɛ sekaw ye bonya min k'an ye fo k'an jɔ an yɛrɛ la muso fara cɛ ka bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ mobiliser ka bila an ɲɛ an nana fana bɛɛ n'i ka dɛmɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn yarabi ala sida lamini nin tourna tɛ yen tourna min n'an y'a kɛ komi n'a fɔ aw ta in ala ka kanu to an cɛ dugu dɔw ma sɔn fiyewu ko fo an ka segin yen de ni ala sɔnna o bɛ kɛ so y'an tɛ foyi la yan n'olu tɛ o bɛ kɛ so ye k'an wajibi an bɛna ye sina lamini kɔnɔ ni ala sɔnna ma a t'i mɛn bilen yɛrɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'i ye sanba tigɛ dama donsow dagalen bɛɛ ye k'u fo k'u waleɲuman u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ jamana ye bi k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka bɛɛ fo mara in kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnena a ye bonya min kan yarabi ala ka nin hakilila caya n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun b'e bolo an karamɔgɔ an bɛ taa Nizeriya jamana kɔnɔna na tasuma kasara dɔ kɔni kɛra u ka jamana faaba kɔnɔna Lagos jumadon sɔgɔmada fɛ ka sababu kɛ mugujugu dɔ kɔni furuna kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni ma kasara ni na nin waleya in na nka sɛgɛsɛgɛliw baaraw kɔni bɛ sen na yaasa ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya mun na n'an bɔra an bɛ taa Zimbabwe jamana kɔnɔna maa ba yirika kɔni bɔra ni ka se ka taa aran minɛ u ka bankiw da la yaasa ka se k'u ka wariw kɔni bɔ ka sababuya kɛ kabini uti kalo tɛmɛlen na jamana ɲɛmaaw tun y'a yira k'a fɔ k'u bɛn'u ka wariw feere o de kɛra sababu maa ninnu kɔni wulila k'u bɛ t'u ka wari bɔ yaasa kasara kana n'u ka wari sɔrɔ n'an bɔra an bɛ taa Sudan jamana kɔnɔna na maa caman kɔni bɔra ni ka nisɔngoya taama kɛ kɛrɛnkɛrɛnla musolakaw olu kɔni bɔra u ka endurumani faaba kɔnɔna na ni ka se ka nisɔngoya taama kɔni kɛ ka sababuya kɛ k'u la musolaka 13 bɔ ɲɔgɔn ko jamana finitigilakaw kɔni ye bingani wale kɔni ta ka ɲɛsin olu ma k'a ni lagosili walew o kɔni kɛra sababu ni maa ninnu kɔni nisɔngoya taama kɔni kɛ ka ɲɛsin nin waleya in ma ko a ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini n'an bɔra an bɛ taa Madagascar jamana kɔnɔna na batonba dɔ kɔni dafirina u ka jamana kɔrɔyanfan fɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa 85 k'olu tora nin ko sen fɛ maa 50 olu ni sera ka kisi ka bɔ nin waleya in na nka maa 7 olu tun olu ma ye fɔlɔ an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala minnu bɛ yen n'olu tunnen bɛ ala k'u ɲuman ye kasara yarabi ala k'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kisi kasara ma